nɛgɛ ɲɛ 17 talan gosi kan Bamakɔ ana lamini na an balimaw ayaw bisimila an ka Malikura kɛnɛ kan bi jumadonya in na mars kalo tile 24 san 2023 la an ka kunnafoni kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu de kan. Awa fɛn min ye korokaw ani bankasi sigidalamɔgɔw ye a yirala k'a fɔ ko cɛ marifatigi lakodɔnbali dɔw talen bɛ ka taa tabugɔ dugulamɔgɔw kan k'u bagabaga. Dugulamɔgɔw bɛɛ bɛ kan ka boli ka bɔ ka u kunda korokaw ka yɔrɔw kan. An ka lasigilikɛlaw minnu bɛ a yɔrɔ la olu bɛna na ɲɛfɔli kɛ an ye a taabolow kan. N'an tilal'o la fɛnɛ a yirala k'a fɔ fɛn min ye Mali ani Côte d'Ivoire jamana ye olu cɛla baara ɲɔgɔnya. Ayiwa o tɔn kɛnɛ kulu min n'a bɛ yen nɔ k'olu bɛ tile 2 tɔn sigila Bamakɔ u ka tɔn yɛrɛ baarakɛ ɲɔgɔnyaw olu walawalali hukumu kɔnɔna na. Awa u b'o tɔn sigila Bamakɔ Lamisa Sangare ale bɛna na fɔli kɛ an ye o kan. Ninnu de bɛna fara an ka kunnafoni dilaw ka kunnafoni tɔmɔnenw kan duniya ani Mali jamana kɔnɔna na ka walawala aw ye sisan an ka jɛmukan kɛnɛ kan. Ayiwa an ka ɲansan lamɛn ka segin ka na kɛnɛ kan ka tɛntɛli kɛ aw ye. Awa an balimaw ka segin ka foli kɛ aw ye tuguni kokura ka fɔ ɲɛna aw bɛ Malikura jɛmukan de kan ka lamɛn ka bɔ VOA soba kɔnɔna la. Awa bi tara jumadonya in na mars kalo tile 24 san 2022 sabala aw tulo bɛ Kɛyatu Tarawele de kumakan na ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye a yirala k'a fɔ ko cɛ marifatigi koladɔnbali dɔw de kɛlen bɛ ka taa tabugɔ dugudennin dɔw kan Nɛma ani dugu wɛrɛw camanw kan Koro mara la musow ani denmisɛnninw kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu b'a la ka boli k'u sigiyɔrɔw bila sira yɛrɛ ma k'u kunda Koro kan. Tijani Wederago VOA Bambara ka laselilikɛla ka bɔ a yɔrɔ la bɛ a lakali an ye an ka kumakanw lamɛn. Lakanabaliya bɛ ka sinsin ko kura ye Koro mara kɔnɔna na ka sabu kɛ kulu marifatigiw ka dankari walew ye. Kabini nin dɔgɔkun in kɔni daminɛna dankari walew bɛ ka kɛ ka ɲɛsin dugu dɔw ma i n'a fɔ Tongoroligu walima Nɛma dugu wa a kɛ bɛ sababu ye duguden caman bɛ k'u ka sigiyɔrɔ bila dankari wale ɲɛsiranya kama. Salimata Sagara ale bɛ Koro nka a bɛ kulu marifatigiw nacogo fɔ an ye u ka dugu kɔnɔna na nin don an k'ale lamɛn. Mɔgɔ jugu ninnu donna an ka dugu kɔnɔ 17h wagati donc u selen yanni u ka na dugu kɔnɔ denmisɛnninw bɛ bagagɛn na kungo kɔnɔ u y'a daminɛ olu de ye fɔlɔ. Denmisɛnnin ninnu kɔni bolila ka na so ka na anw sɔrɔ donc an fana bolila an dɔw donna so kɔnɔ k'an dogo yen nɔ dɔw fana bɔra kungo kɔnɔ ka t'u dogo yen denmisɛnnin dɔw yɛrɛ bɔra so kɔnɔ ka taa kungo kɔnɔ an yɛrɛ b'u ɲini an b'u sɔrɔ donc mɔgɔ jugu ninnu u bɔlen ni bagan ninnu ye u taara u ko k'u bɛ sigi ka na donc o siranya kama an kɔni bɔra an ka dugu la 20h wagati sen na ka na fo Koro yan nɔ 2h wagati. Mata Gindo b'a yira na k'a fɔ ko olu bolila sen na ka na Koro wa u ma na ni foyi ye an k'ale lamɛn. An ni minɛ foyi ma na an ma na ni balo ye an ma na ni fini ye aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na denmisɛnnin dɔw yɛrɛ fini foyi t'u la an kɔni nana ten dɔrɔn. U caman ka fɔla ni dangarawale sugu daminɛna a degun fanba bɛ musolakaw ale ni denmisɛnninw de kan kosɛbɛ. Jɛnɛba Sagara ale kɔni ye jubatɔ ye nka a bɛ maa bolilenw cɛ an k'ale lamɛn. A dumuni kɛra mɛ an ma bɔ kɛnɛma an ni sɛgɛn de bɔra kɛnɛma an bolila ka na Koro. Usman Sagara ale ye dɔw jatigi ye an k'ale lamɛn. Donc bon kuna sini an kɔrɔ donc mɔgɔ jugu nana ka olu gɛn k'aw ka taa n'u ka bagan bɛɛ ye donc o fana siranna o bolila ka na ne fɛ yan. Mɔgɔ bɛ e fɛ yan a bɛ taa maa joli ɲɔgɔn na. Donc mɔgɔ bɛ ne fɛ yan a ka ca ni mɔgɔ 40 ɲɔgɔn na ye. Tijani Wederago VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro. Arabadonna mars kalo tile 22 ka taa su nɛgɛ ɲɛ 10 wagati la a yirala k'a fɔ Bamugukaw fɛ yen nɔ ka taa Marakala sigidaw la Segu fanfɛla la denmisɛnnin 3 bɔnɛna u ni na ka a sababu kɛ mugunpɛrɛnta ye. Albert Kalanberi n'ale ye VOA Bambara ka laselilikɛla ye ka bɔ o yɔrɔ la bɛ lakaliw kɛ a ɲɛ an ka kumakanw lamɛn. Banbugu ye Marakala cercle dugu ye Segu mara la min ni kilomɛtiri 24 Boyankobi ani Segu cɛ.
araba tɛmɛnen sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 10 waati mugujugu pɛrɛnta dɔ kɛra sababu ye ka denmisɛn 3 bɔnɛ u nin na k'u to bagangɛn na mɛtiri 500 boyanko u ni Banbugu dugu kɔnɔna cɛ. Seriba Tangara n'ale ye Banbugu dugutigi ye ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye. A sɔrɔ cogo makɔrɔba si tɛ k'i y'a dɔn. Ɔ kɔni taara u bɛ baganw nɔ n'a dɔgɔninw fɛn kɔni u ye fara dasiya kan wa u y'a jele ca kan wa anw kɔni tɛ ɲɛ dɔw la jele kɔni yer'u kɛrɛfɛ u si ma bɔ a la fɛn kɔni kɛmɛ désert kɔnɔna ninnu na baraw bɛ kibaru mɛn tuma min o y'a sɔrɔ 11h sera. Wale in kɛlen kɔ Marikala gendarmew taru ɲɛ da fure ninnu kan ani ka cogoya dɔn mugujugu ninnu na. Seriba Tangara faamaw nani u ye fa ɲininkali kɛ ka denw si kisa ɲininkali kɛ olu y'u ka sɛgɛsɛgɛliw k'a la u y'a fɛnw kɔni ye u sen furancɛ ka kisɛ dɔ tɔmɔ ka b'u la. An ka wulikajɔw ma se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Marakala finitigilakaw yɔrɔ nka Banbugu dugutigi y'a jira k'a fɔ u ye bilasiraliw kɛ min b'a to denmisɛnw bɛ se ka kisi nin na wale ɲɔgɔnw ma cogoya min na. Denmisɛn 3 ninnu si kun ye san 14, san 13 ani san 5 wa u bɛɛ ye cɛ kelen denw ye. Jeni Albert VOA tɔgɔla ka bɔ Segu. Ka tɛmɛne halisa an ka kunnafoni a yirala k'a fɔ ko Mali ani Côte d'Ivoire jamana u ka baarakɛ kulu min n'o a bɛ wele ko commission mixte ka kɛɲɛ n'olu ka ɲɔgɔn dalajɛ naaninan ba ye awa k'u ka senkolaw Mali ani Côte d'Ivoire senkolaw olu nana Mali jamana kɔnɔna na ka na tile 2 tɔnsigi kɛ Mali senkolaw fɛ. Lamisa Sangare bɛ a ɲɛfɔ an ɲɛna. Mali ni Côte d'Ivoire jamana cɛ badenya sinsinli de kama ni lajɛ in fɛrɛ tigɛra jamana kuntigi filaw ka kungilenna kɛɲɛli hukumu kɔnɔ. O kama Côte d'Ivoire ni Mali kalanbaga jolenw ye ɲɔgɔn sɔrɔ Bamako ka kɔn commission mixte ka lajɛba naaninan sigili ɲɛ. Araba tɛmɛlen de baara in nun donna ja ni ministriw ka ɲɔgɔn sɔrɔ cɛ. Kalanbaga jolenw ka ni lajɛ bɛna kɛ sababu ye ka jateminɛ kɛ lajɛ laban jaabiw la ka yɔrɔ ɲumanw latɔmɔ ka ɲɛtagakow jateminɛ ani ka gɛlɛya sɔrɔlenw latilenli baaraw kɛ. O kɔ ka baarakuraw boloda bolodi ɲɔgɔnma ɲali kama. A baara dayɛlɛli kɛnɛ kan arabadon kumalaselaw bɛɛ y'u ka nisɔndiya fɔ ka kɛɲɛ ni kow tacogo ye jamana filaw cɛ. Côte d'Ivoire jamakulu ɲɛmɔgɔ y'a lase ko Mali de y'olu ka feerefɛnw sannibaga fɔlɔ ye diɲɛ kɔnɔ bi ni sefa wari miliyari 9 jɔkundama ye wa o cogo kelen na ko Mali de bɛ feerefɛnw ladon ye ka tɛmɛ diɲɛ jamana bɛɛ kan misalila baganko nasira fɛ. Mali ka lasigiden ko olu labɛnnen don ka fɛɛrɛ bɛɛ bila sen kan jamana filaw kelen kelen bɛ se k'i ka nafa sɔrɔ cogo min nin bolodi ɲɔgɔnma la fo ka kɛ misali ɲuman ye. Politiki kow, kiriko ni mara fɛɛrɛw ni jago kow ni tagani segin baaraw ni ko caman wɛrɛw hakilijagabɔ kɛr'u fɛ tile 2 lajɛ in sen fɛ. Ɲɔgɔn jalaki ni siga ɲɔgɔnna baw minnu tun bɛ jamana filaw ninnu cɛ. Professeur Isa Jawara fɛ ko nin bɛna se ka nɔgɔyaba dɔw la. Ale ye politiki kow jateminɛla ye. Min tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye filanan tɛ donc hakili la nin n'a ɲɔgɔnna lajɛrɛ bɛ kɛ sababu ye ka ko dɔ nɔgɔya halisa. Gɛlɛya in tun bɛ diplomasi fila de ɲɔgɔn cɛ. An bɛ se ka min fɔ dɔrɔn nin ye ka fiɲɛ bɔ mɔgɔ senkɔrɔ. O de y'a to an b'a fɛ nin ko in a tun kan ka kɛ sababu ye halisa ministre ba fila yɛrɛ olu ka ye kɛnɛ kan min b'a yira k'a fɔ ko min tɛmɛna an ni ɲɔgɔn cɛ o ye kɔrɔlen ko ye cogo min na a ɲɔgɔnna wɛrɛw tɛna sigi ka na an ka jamana fila ɲɔgɔn cɛ. Ani ko hali CEDEAO jamanaw bɛɛ bɛ se k'u ka nafa sɔrɔ a ko la. Comme a yiralen don k'a fɔ Mali ni Côte d'Ivoire olu de ka sɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ. Ne bolo CEDEAO jamanaw yɛrɛ basigili fanba a bɛ dépend Mali ni Côte d'Ivoire fana ka coopération na. Professeur Isa Jawara ko fana ko nin bɛ se ka yiriwa fo ka se Faransi ni Allemagne ta misali ɲɔgɔn ma. Parce que olu tun ye disiba fila ye Europe ye u labannaw ye Union européenne sigi u k'a ma ko couple franco-allemand. Ne bolo hali ni couple ivoiro-malien de kan ka sigi an ka jamana fila ɲɔgɔn cɛ ka cadre caman don a la a kana da ni ministère dama ninnu fila ɲɔgɔn cɛ c'est vrai expert baw de don mais u k'ala sama ka taa n'a ye cɛgɛda caman na quoi. Ale fɛ ko tacogo tɛ jamana fila ninnu na ka ɲɔgɔn to. I ye courant ko min fɔ Mali b'a san Côte d'Ivoire fɛ o bɛɛ tun dabɔ ko ye min cogo min na balimaya bɛ sinsin ni ɲɔgɔn cɛ k'a bɛ fɔ ko notion d'interdépendance Côte d'Ivoire fana i b'a jateminɛ u bɛ se ka bagan mara kɛ o mais n'i y'a u y'a to u ka baganko fanba ka bɔ ni Mali ni Burkina ye o bɛɛ tun ye intégration hakilina ye jamana ninnu fila ninnu taa man di ka ɲɔgɔn da Mali ka nafa ye min ye Mali ɲɛmɔgɔ de kan k'o dɔn olu de kan k'o peuple latigɛ ka fɛɛrɛw sigi sen na cogo min na jamanakan ni jamana o jamana ye Mali ka intérêt a ka se ka défend Mali peuple fana ka dɔn ni an jɛra ɲɔgɔn fɛ ni Ala sɔnna ma an ka jamana fana nafa ye min ye an bɛ se k'an ta défend o la. Bɛn ni lakana ni sɔrɔ yiriwa ni dɔnko ni sekow lawulili jamana filaw ninnu kalelenw kan k'u b'olu don da la. Lamisa Sangare Kati, VOA Bamara. A yirala k'a fɔ ko jiko gɛlɛyaba o bɛ Bamakɔ sigida dɔw la ka tɛmɛ ni kunnafoni ye ayiwa Mariam Kuyate ale bɛna kuma an ye musolamɔgɔ dɔw ka taabolow kan Bamakɔ an ka lamɛn. Bon o minɛ sɔngɔ lajɛ min filɛ ye
tiɲɛ don u ka baara don mais tuma dɔw la a baara kɔnɔna la damatɛmɛw bɛ k'a la baara ye fɛn dɔ ye minɛn min n'i m'a sɔrɔ sɔngɔ min na i tɛ se k'a feere o sɔngɔ la mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ a ye minɛn sɔrɔ wagati min na a y'a sɔrɔ ni gɛlɛya de ye bon a tɛ se k'a fɔ ko a ye minɛn sɔrɔ ni gɛlɛya ye tuma min na k'a ka tila k'o feere nɔgɔya la o tɛ se ka kɛ bon o bɔlen kɔfɛ yen nɔ crise mondiale de bɛ yen surtout la guerre min kɛlen filɛ ni Ukraine a kɛra sababu ye ka fɛn caman de gɛlɛya a fɔlɔ ye mun ye taji gɛlɛyara taji sɔngɔ gɛlɛyara filanan ye mun ye transport gɛlɛyara n'i y'olu fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ depuis minɛnw bɛ ta yɔrɔ min na ka na ka tila ka n'a lajɛ u bɛ bɔ pɔriw la cogoya min na pɔri t'an fɛ yan u bɛ na donc u natɔla dɔ de bɛ fara comme on le dit a coût kan dɔ de bɛ fara o kan ni dɔ farala o kan o b'a wajibiya de dɔ bɛ fara minɛnw bɛɛ sɔngɔ kan. Ayiwa e yɛrɛ bolo ni ɲangili tɛ fɛɛrɛ ye mun de kan ka kɛ jagoko ani ɲɔgɔndan soba fɛ ka ɲɛsin jagokɛlaw ma minnu ka baara ye ka dɔ fara daladumuniw sɔngɔ kan ni waati in na. Bon anw bolo sani ka ɲangini bila ɲɛfɛ i bɛ min bila ɲɛfɛ o ye kunnafoniya ani mɔgɔ ladɔnniyalen kow la bon n'u bɛ ɲangini fana kɛ u b'a kɛ kɛcogo min na anw bolo o cɛ man ɲi parce que u bɛ komi u bɛ taa a dɔw la an y'a fɔ ɲɔgɔn ye o kɛnɛ kan a bɛ komi u bɛ taa mɔgɔw lamaloya u sigiyɔrɔ la bon hadamadenya la an ka taabolo la an ka tabiya la o tɛ ko ɲuman ye. ka tɛmɛ n'an ka kunnafoni ye Fatumata Ismail Konate ale ye muso denmisɛnnin ye min ka baara bɛnnen bɛ suma yɛlɛmaw ma a sigilen bɛ Garantigibugu Nɛrɛkɔrɔ awa ani Moribo Danbele ye baro sigi kɛ ɲɔgɔn fɛ an k'u ka masala lamɛn. An ka baara ye ka an ka dumuni minnu bɛ yan k'olu bayɛlɛma ka sogo lɛsɛ k'a fɛgɛya k'a ja ka kɛ dala ɲɛnajɛla ye ani an bɛ pate jalani fɛnɛ kɛ n'o bɛ kɛ ni farini ye ani ziramugu. E bɛ nin kɛ a bɛ wagati joli bɔ sisan? N y'a daminɛ ni sogo jalani ko de ye o kɔni kɛ daminɛ ni sisan cɛ o bɛ san 4 bɔ kɔfɛ tɔw nana fara kan. I ka nin baara in na i kelen dɔrɔn de b'a kɛ wa ou bien mɔgɔ joli b'i bolo baara la? Entreprise yɛrɛ kɔrɔw de b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ wɛrɛw fɛnɛ an mɔgɔ 7 de don an tu. Cɛ joli b'a la ani muso joli? A bɛɛ ye muso ye. Mun de y'a to aw ye nin hakilila sɔrɔ ka dumuni bayɛlɛmɛli o entreprise sigi sen kan? Parce que an y'a ye k'a fɔ dumuni ko ta fanfɛla la n'a bayɛlɛmana k'a ɲɛ ale ti gɛla n'i bɛ t'i ka baara la k'a ɲɛ ale ta fanfɛla la kɔni a ca Ala fɛ a tɛ gɛla. Bi bi in na gɛlɛya jumɛn b'i kan a koɲa la? Bon a gɛlɛya fanba ma yɔrɔ ye an yɛrɛ ye o bɔ an yɛrɛ fanfɛla la sa parce que an ma se ka lakodɔn k'a ɲɛ an bɛ lakodɔnni min kɔ an ma se k'o lasɔrɔ fɔlɔ. Munna? Ka laseli kɛ o ma nɔgɔ an yɛrɛ ma kosɛbɛ quoi donc sisan yɛrɛ de n bɛ ka formation dɔw ta o laseli kɛcogo ɲuman na. Gɛlɛya wɛrɛ min bɛ o ye dɛmɛniko voilà parce que an mago bɛ o fɛnɛ na vu que matériel dɔw bɛ yen nɔ an ma se k'olu lasɔrɔ fɔlɔ olu prix ka ca dɔɔni. I n'a fɔ matériel sugu jumɛn? I n'a fɔ séchoir b'o la janikɛla b'o la ani sogo yɛrɛ bɛ tigɛ ni machine dɔ ye o fɛnɛ b'o la pour l'instant an ma tigɛ bo yɛrɛ la an bɛ mɔgɔ de ta min b'a tigɛ an ye. Dumuni ninnu a sanninko bɛ cogoya di mɔgɔw b'a san wa surtout an bɛ sunkalo la sisan? A bɛ san mɔgɔw b'a san surtout zira sunkalo la zira yɛrɛ de bɛ marché kosɛbɛ puisque ale bɛ mɔgɔw b'o san k'o bayɛlɛma ka kɛ jus ye bon an yɛrɛ y'a décidé ni sunkalo in na directement an b'a mugu feere en même temps an yɛrɛ bɛna a jus dilan k'a feere suguya caman. E bɛ welewelekan jumɛn lase musolaka minnu ma minnu sigilen don k'a fɔ ko f'u ka baara sɔrɔ u ye kalan min kɛ f'u k'o baara sɔrɔ? B'a daminɛ ni jamana faamaw ta ye fɔlɔ donc u ka opportunité di musow ma surtout parce que sisan muso caman wulilen don u bɛ fɛ ka kɛnyɛrɛye baara de kɛ donc u ka sira dayɛlɛ u ye ka ko nɔgɔya u ma dɛmɛni ta fanfɛla ni bon caman bɛ siran ka hali ni min donna la i b'a ye u bɛ siran ka taa yɛrɛ formaliser parce que a bɛ siran impôt ko ta fanfɛla la donc o yɔrɔ in fɛnɛ k'o nɔgɔya mɔgɔw ma donc n bɛ min fɔ n balimamusow ye n baw n kɔrɔw ɲɛna donc an kana n'an sigi k'a fɔ ko fo n ye ni formation in kɛ n ka baara de sɔrɔ o kɔnɔna la kɛnyɛrɛye filɛ nin a ka ɲi e yɛrɛ ma non seulement a ka ɲi e yɛrɛ ma a ka ɲi i ka jamana fɛnɛ ma parce que i mana fɛn sɔrɔ a la jamana fɛnɛ bɛ dɔ sɔrɔ a kan n'o ye impôt ta sarali ye ko sigi tɛ mɔgɔ sɔn i bɛ se fɛn fitinin min na wuli i k'a bila en place don da nataw la n bɛ fɛ ka nin continuer nin ka évoluer entrepreneuriat in yɛrɛ o de ye n yɛrɛ ka laɲini ye.
ayiwa sisan an bena duniya kɔnɔna kunnafoniw lamɛn a yirala k'a fɔ fɛn min ye lamɛriki jamanakuntigi dankan ye amara harisi ale kan ka taama daminɛ farafina gun kan kari nata in na jamana saba kɔnɔna na ka taa lamɛriki ka hakilinaw an'u ka baarakɛɲɔgɔnyaw k'o ma sinsin k'o ma fa ni gun belebeleba in ne u ka fɔ la u bɛ se ka kɛ duniya yɛrɛ bɛɛ lajɛlen jigi ye tagali ɲɛfɛ ayiwa a ka nin taama nin n'a bɛna latigɛ Ghana, Tanzanie ani Zambie o tun ye u ka taabolo labanw ye ka yaasa ka se ka lamɛriki ani farafina cɛla baaraw ɲɔgɔnyaw k'o la sinsin ka o la yakubaya min ma se ka waleya Donald Trump ale ka fanga wagati kɔnɔna na ne olu kun kɛlen bɛ ka ka kɛ problème ba ye ni ka kɛɲɛ ni farafina jamanaw yɛrɛ ye duniya kelenya tɔnba ale ye jalakili bin jumadon in na Ukraine ani Rusiw ka lakanakɛlaw kan k'a yira k'a fɔ ko u ye dankarila walew kɛ u ka sɔrɔdasi kɛlɛkɛden minɛlenw kan k'u faga awa u ka nin kɛlɛ ninnu senfɛ Chad ale ye laseli kɛ kunungo k'a yira k'a fɔ ko u ka cakɛda min ne a tun bɛ yen nɔ n'a tɔgɔ ko ESO Chad ne a tun ye lamɛriki ka taji kɛ cakɛda belebeleba Exxon Mobil o bolofara ye Njamena u y'olu ka baarakɛ bolo bɛɛ yɛlɛma k'a bɛɛ kɛ Chad yɛrɛ jamana ta ye awa o koɲa kɛlen na yirala k'a fɔ ko Savannah Energy PLC n'o o ye a cakɛda ye min bɛ a kɔkɔrɔma don olu ye laseli kɛ jumadon na k'a fɔ ko nin ye binkani de ye olu ka hakɛw n'u ka fɛn caman kan awa ko u bɛ nana ka na ɲangili sɛbɛn bila Chad jamana kɔ Paris Chambre internationale de commerce la yaasa ka se ka kiiri nin kɛ k'u ka hakɛw la sabati VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la ayiwa an balimaw ka hakili jigin k'a fɔ aw bɛ malikura jɛmukan de kan ka lamɛn ka bɔ VOA soba kɔnɔna la studio 6nan ayiwa tulo bɛ Kɛyatu Tarawele de kumakan na ne mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka sɔgɔ an ka jɛmukan na nin waati in na an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 kan Bamakɔ a n'a lamini na Wagadugukaw fɛ an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ntomi ani 4 kan Abidjan an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 kan Gawokaw fɛ an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 106 ntomi ani 1 kan Tumutu an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 90 ntomi ani 3 kan Korokaw fɛ Baɲangara an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 93 ntomi ani 2 kan ne minnu fana bɛ fɛ ka sɔgɔ an na nin waati in na a bɛ se k'an sɔrɔ an ka bɔlɔlɔ sirabaw kan n'o ye www.voabambara.com walima a b'an sɔrɔ an ka page kan Instagram, Facebook ani YouTube kan directement na ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye lamɛriki jamanakuntigi Joe Biden ale talen bɛ taama la Kanadakaw fɛ yen nɔ kabini kunungo alamisa la awa ka hakilina falenfalenw kɛ ni Canada Premier Ministre Justin Trudeau ye gɛlɛya camanba minnu n'o olu binnen bɛ duniya kan ka tila k'a gɛlɛya ta k'a tɛnkun u ka jamana filaw la Modibo Dambele bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a la jago Canada ka sɔrɔ fɛgɛmani ka don lakana fanfɛla la ni jamana kɔlɔsiliko ani ka se ka duniya lakana kulu dɔ bila sen ka Haiti jamana ale basigiliko la ni gɛlɛyaw bɛ yen olu kan ka sɔrɔ Biden ani Canada jamana ɲɛmɔgɔ ka baro la wagati min na Biden tun bɔra Washington alamisadon tile bantɔ la kibaruya dɔw y'a yira k'a fɔ ko baro kumakan gɛlɛn wɛrɛw ko fɛɛrɛ sera ka sɔrɔ olu la ka d'a kan bɛnkan sɔrɔla yaasa u bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ the geopolitical circumstances. Well, listen, we're lucky. We have Canada to our north. Canada doni duguma sira la ni mɔgɔ minnu b'olu ka jamana kɔnɔna la yɛrɛ kalifa la olu bɛ tɛmɛ ni États-Unis yaasa ka se ka taga Canada. New York Times ani Los Angeles Times ni olu ye kunnafoni di sɛbɛnw ye y'a yira k'a fɔ ko Canada bɛna se ka nin tunga dugumafɛ sira tagalaw n'u bɛ tɛmɛ ni Roxham Road ye ni ale bɛ dan bɔ New York ani Quebec la ka se k'olu minɛ. Sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko Canada fana sɔnna. Real pleasure it is to welcome President Biden to Ottawa, back to Ottawa.
It's so great to see you, Joe. Obviously, we've been working closely. Kokan Segila, Ka Tunga Yere Kalifa, Kela, Moroba Tanduru, Munumbo Ameriki Wuru, Yanfana, Ulu, Danse, Munumbena Dwaka Jamana Kono, Saria Renyeka, Ni Ubenato, Morum Dangalino, Ameriki Wuru, Yanfana, Mubora Ameriki, Jamana Wuru, Yanfana Kana, Etats-Unis, Ameriki Fenabe, Ogeleabo Boakuna. Ameriki Jamana Masaya So, Kumala Sebra, Karine Jean-Pierre, Amasonga Nikibaria, Ka 70, Aya Iraka for Ko, Jamana Nyemo, and Canada fanga nyemɔgɔ ko u bɛna a ko piripiri latigɛ. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako, Mali la. Iran kɛlɛkɛden 11 olu fagara l'Amérique ka sanfɛ drone gosili senfɛ o seginna drone dɔ ka gosili la l'Amérique jamanaden lakanakɛla 6 fagara min senfɛ ani ka tila ka 6 fɛnɛ jogi ayiwa a kɛlɛkɛdenw la Mohamed to de bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye. Amerik sɔrɔdasiw y'a jira k'u y'u ka tajuru sara kɛ dɔɔni o kɔfɛ ni fiɲɛ bon tigitigiw ye Siri jamana na k'u laɲini yɔrɔw la minnu bɛ baara kɛ ni Iran jamanaw ka kɛlɛcɛkuluw ye ka sababu kɛ kɛlɛcɛkuluw y'a jira k'u ye a dɔgɔyalenba mɔgɔ 4 faga fiɲɛ bɔ bingani ninnu kɛra bi dankari min jaabila ka fara bingani caman kan kɔsan na n'a jɛkulu ka faranka ɲɔgɔn sɔrɔsiw kulu kan Siri jamana na kulu fɛ minnu bɛ révolutionnaire gardiw la o ye monsieur Austin ka fɔta ye o fɛn falen nin bɛ ka bagabagali kɛ k'a ka cɛsuru dɔgɔya kɔsan na walasa ka gɛlɛyaw dɔgɔya Moyen-Orient la n'o ye arabu kɔrɔyanfan mankan jamanaw bɛɛ la n'u ka fanga ɲɔgɔndanw ye fɛɛrɛw ta ka ɲɛsi nɔgɔya ani kuma ɲɔgɔnya ma nin don laban ninnu na san caman kɔnɔ ɲagamiw kɔfɛ Amerik jamana lakanani ministri Lloyd Austin y'a jira k'a fɔ o la ko Amerik ka kunnafonidilaw y'a jira ko nin dɔrɔn nin o buruju bɔra Iran jamana na nka a ma dalilu wɛrɛw di teliya la min b'a jira k'o fɔ. Basketi sanfɛ celu ɲɔgɔndanba Africa League ko don a ta ko sabana bɛ sɛnsɛn na ka na san 2023 in marisi kalo tile 11 ka kunca tile 21 Dakar Senegalikaw fɛ yen o ɲɔgɔndan tɔgɔ Conférence du Sahara o ɲɔgɔnna ɲɔgɔndan wɛrɛ Conférence du Nil Caire Égypte k'a daminɛ avril kalo tile 21 ka kuncɛ mai kalo tile 6 final ɲɔgɔndanw bɛ yen Kigali Rwanda jamana kan mai kalo tile 21 k'u kunca tile 27 farafinagun club 12 de bɛ na uni rota kene kan ɲɔgɔndan 38 ŋana kelen a y'aw sɔgɔlen to Voix de l'Amérique kan ka Africa League n'an ko bal kunnafoniyaw sɔrɔ. République démocratique du Congo jamanakuntigi Félix Tshisekedi ale ye kɛlɛmasa kɛngɛrɛ ye lafasalikɛla kɛlɛmasa kɔrɔ Jean-Pierre Bemba sugandi k'a kɛ lakanaw ani sɔrɔdasiw ka ministre ye u ka jamana kɔnɔna na waati la fitinɛba binnen bɛ u ka jamana kan. Mohamed Touré bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a la an ka lamɛn. Fanga ka maa giriman kura dɔw ye lakanako la jamanatigi dankan kɔrɔ san 2003 ka taa san 2006 la Jean-Pierre Bemba kɛlɛcɛ kɔrɔ kɛra fanga ɲɛmɔgɔ dankan ani lafasali ministre ye. A tun bilala kaso la diɲɛ kiritigisoba fɛ kojugu minnu kɛra murutilenw fɛ a ka fanga kɔrɔ nka kiritigiso y'a a ka jalaki bɔ a nɔ na san 2018 la. Yɛlɛma dɔ tun jirala ko falen tun bɛna kɛ kalo 3 kɔnɔ ministre 3 minnu tun ye walan samiya desanbu kalo laban na jagokɛla Moïse Katumbi ka politiki jɛkulu mɔgɔw dɔw n'o ye jamanatigi sigi kalata nata cɛbɔ ye o tun bɔra fanga na. Monsieur Tshisekedi ka barakɛla ɲɛma kɔrɔ Vital Kamerhe kɛra sɔrɔko ministre ye a kɛlen ko ka ɲangi san 20 kaso la ka daa kan a ye nafolo tiɲɛni kɛ ka sɔrɔ ka bɔ jalaki la walima ka jɛya salon. Tshisekedi ka kumalasela dɔ bɔra jamana jabarani na jumadon sɔgɔmada fɛ walasa ka fanga kura ni sigicogo kalan. Jamanatigi sigi kalataw nata bolodara desanbu kalo nata la o tile 20 na. Félix Tshisekedi min bɛ fanga la kabini san 2019 janvier kalo a y'a jira kabini kalo caman la ko ale bɛna kɛ cɛbɔ ye ka segin ka sugandi ko kura. An ka musow ka kɛnɛ lamɛn.
marakaw ne ko k'a ka don bulon kɔnɔ k'aw sigi ne bɛ bulon ɲɛfɛ ne bɛ k'aw lajɛ rétroviseur la doni b'aw kun na ko mɔ aw bɛ fɛ ka dɔ bɔ doni giriya la marakaw lamagale ne sorobale mankan don tuguni dɔ fara rajo mankan ka fara finafɔli waati lamagale i jɔ ta tuguni ni marisi kalo o ye musow ka tasibila kaloba ye diɲɛ ɲɛfɛ mali musow ma to kɔfɛ a ɲɛnamayali la an ka bi musow ka kɛnɛ kan an ye wele bila muso fila ma a fɔlɔfɔlɔ o ye fati abdulayi mayiga ye ale be musow ka jɛkuluba dɔ ɲɛmɔgɔya la gawo a bena kuma an ye musow ka gwɛlɛyaw kan gawo sigidaw la an k'a ka kumakanw lamɛn an ka organisation ye an bi jɛkulu min na o ye ONG Asiradi ye Gawo yan appui solidaire pour le renforcement de l'aide au développement donc an bɛ musow dɛmɛ an bɛ denmisɛnninw dɛmɛ an bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ société yɛrɛ problème na an ka communauté an ka sigida problème na an b'an yala yala an b'a lajɛ ka se ka dɔ k'olu la Gawo musow ni Mali muso tɔw bɛɛ ye kelen ye jamana yɛrɛ min bi crise min kɔnɔ bi Gawo muso fana bɛ o crise kelen kɔnɔ u k'u ka laɲini minnu kɛ a laɲini suguyaw ka ca kalan ye o dɔ ye ni den musomanninw donna école la u ka se ka to école la ka kalan continuer le maintien des filles à l'école jateminɛw dun b'a yira k'a fɔ musomanninw sisan a caman de bɛ bɔ école la ka furu n'u mana don école la u bɛ bɔ ka furu donc furu joona o bɛ dankari dɔɔni musow ka hakɛw la nɛgɛkɔrɔsigi fana o bɛ dankari musow ka hakɛw la an ka laɲini dɔ fana ye an ni cɛw ka kɛ kelen ye jɔyɔrɔ kunda la an ni cɛw ka kɛ kelen ye o hakɛ la problème fɛn o fɛn kɔni bɛ sigida kɔnɔ bi o bɛɛ bɛ musow préoccupé bari n'an denw ti baara la n'an ka denmisɛnninw ti baara la o fana o musow ka problème an ye jateminɛw kɛ kabini san 2012 wagati la gɛlɛya binna kɔrɔyan fanfɛ sigidaw kan o gɛlɛya min kun bɛ sigidaw kan nɔ a kɛra sababu ye ka musow bila gɛlɛya belebelebaw la minnu hali o bilala gɛlɛyaba kɔnɔ yala aw ka kulu bɛ baara kɛ ni o muso lamɔgɔ ninnu dɔw ye wa o gɛlɛya faso awɔ taara o muso lajɛ muso minnu kɛlɛ sababu y'a to u bɔr'u sigidaw la ka taa sigiyɔrɔ wɛrɛ la yarɔ n'a fɔra ko denbaya kɔni ka yɛlɛma a charge bɛɛ bɛ muso de kan denbaya yɛrɛ sigiyɔrɔ kelen t'a la k'o sababu kɛ kɛlɛw ni fɛnw ye bɛɛ bɛ Mali crise dɔn yarɔ ko minnu bɛ nord la yan nɔ kɔni ni denw ye degun sɔrɔ ni du yɛrɛ stabiliselen tɛ aw yɛrɛ sigilen tɛ yɔrɔ kelen aw bɛ yɛlɛma yan fɛ aw bɛ taa yan fɛ aw bɛ yɛlɛma yan fɛ aw bɛ taa yan fɛ ni o bɛ sen na sɛgɛn fɔlɔfɔlɔ musow de bɛ o ye nin tɛmɛnen kɔfɛ sisan madame makalu hawa danbele n'ale ye mali muso gafesɛbɛnnaw ka tɔnba ukulu ɲɛtɔnden ye poyi dɔ dilan ka tasibila kɛ musow bɛɛ lajɛlen ye an ka a poyi lamɛn ne muso ne de bɛ cɛbalenw bila dibi la su dibi la ni n ka kumakan sabatilenw ye ni n ka kumakan kɛnɛmanw ye yaasa u na konunw kɛ kobaw ye ja musoya ye koba ye ne muso ni mugu kunkan bɔra jɔnni bɛ kule muso ni cɛdenw binna kɛlɛkɛ kɛnɛ kan dɔ ba bɛ kule dɔ mamuso bɛ kule dɔ furumuso bɛ kule dɔ balimamuso bɛ kule musow ni denmisɛnninw de bɛ kule ja musoya ye koba ye ne muso nɛnɛ de bɛ minɛ fo me yɛrɛ misi nɛnɛ furukɛ saya nɛnɛ woloden saya nɛnɛ balimantanya nɛnɛ ka kasi ka misi k'i hinɛ du i yɛrɛ la ka tila ka wuli ka baara kɛ i n'a fɔ ko ma kɛ ja musoya ye koba ye muso an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka baara an kana an kɔfilɛ an ka baara k'an yɛrɛ ye an ka baara kɛ duw ye an ka baara kɛ jamana ye an ka baara kɛ an ka siniɲɛsigiw ye n'olu y'an denw ye ja musoya ye koba ye muso ne ko n ko e ye jɔnni ye ne muso ne ye si feere de ye ni cɛbakɔrɔ min sera ne naani cogo la i b'i si damu musoya gundo bɛɛ ba ani ci aw ka tulo ma jɔ la k'u bilasira yaasa ko n'u na kɛ kobaw muso ni cɛ min sera i naani cogo la i b'i si damu anw ye si feere de ye ja musoya ye koba an balimaw ni bɛna dansigi kɛ an ka bi jɛmukan labɛnna Cheick Thioro fɛ Alaselu kɛraw ye ne Kɛyatu Tarawele fɛ ayiwa a kan an bɛn waati wɛrɛ